sanfiɲɛ juguw funteniw bagansa ka da olu bɛɛ lajɛlen kan sanbaw n'a fɔ minnu bi ka kɛ kabini ɲinan samiya daminɛna n'a bi ka tɔɔrɔ lase farafina tilebiyanfan jamanaw bɛɛ ma olu bɛɛ lajɛlen bi jate wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw fɛ dɔɔnikɛlaw ka fɔ la a dɔɔnibagaw ka nin lajɛ tako sabanan in bi tali kɛ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw barika bonyani de kan u ko sabula ni fɛn ma kɛ kɔlɔlɔ ninnu bɛɛ bina fantanya de juguya kamasɔrɔ ko maa caman bɛ bɔ u ka sigidaw la balokow bi gwɛlɛya olu n'a ɲɔgɔnna caman nga k'u ka nin lajɛ in kun ye walasa fɛɛrɛ jɔnjɔnw de ka sɔrɔ Abdoulaye Ali ye wagati yɛlɛma dɔnbaga ye. Tous ces événements que nous vivons, nin gɛlɛya fɛn o fɛn ni a bɛ ka an sɔrɔ bi bɛɛ de kuma bɛ ka fɔ nin lajɛ in senfɛ o de kama an ka laɲini ye an ka se ka fɛɛrɛw bɔ yanni ɲɔgɔn ye kun ka cɛ min na se ka an ka Sahel jamana ani farafina tilebiyanfan jamanaw bɛɛ dɛmɛ walasa u k'u yɛrɛ tanga wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma. d'adaptation à ces événements-là. Colonel Ousmane Mahaman, Niger baganko ni sɛnɛko minisiri ye wele bila diɲɛ jɛkulubaw ma k'u ka dɛmɛw bɔ u sira fɛ kamasɔrɔ ko bɛɛ de doni ye nin wagati yɛlɛma ko in ye wadun ko anw jamana fitininw tɛ sigida nɔgɔ n'a fɔ jamanabaw minnu ka iziniw ka ca sabula o cɛni nɔ ninnu de fana bɛ wagati yɛlɛma teliya. À l'heure actuelle, le moment n'est plus au discours. An bɛ wagati min na sisan kumaba ani sɛbɛnkalanbaw wagati tɛmɛna wa an kan ka wuli k'an jɔ nin ka ko kɛ teliya yɛrɛ de la walasa ka se ka dɔ fara an ka cɛsiriw kan sabula tanga wagati yɛlɛma ma o tɛ an jamanaw dɔrɔn kelen ka baara ye an nin bɛɛ de don o de kama an bɛ wele bila diɲɛ jɛkulubaw ma u ye layidu minnu ta u ka u timɛ kasabiw bɔli sira fɛ misalila fond vert walasa bɛɛ ka se k'i ka fɛɛrɛw labara i ka jamana kɔnɔ. Nin lajɛ in kun dɔ fana ye lamini jamanaw fɛ ka labɛnw sabati ni sɛbɛnw ye walasa ka taga nafolobaw ɲini diɲɛtɔnbaw la min b'a to an ka jamanaw bi se ka wari sɔrɔ ni ka se ka wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw bali. Keda Bala ye Tchad sɛnɛko bayɛlɛmali minisiri ye. Ce qui est important dans tout cela, c'est la question de financement. Min nafa ka bon nin bɛɛ la o de ye wari sɔrɔli ko ye tant que ni an ma wari sɔrɔ an tɛna se ka fosi de kɛ. O kuma na n ye n jigi kɛ u ye wa n dalen dɔ a la fana n ye dɔnnibaga ba minnu ye n dalen b'a la k'u na se ka fɛɛrɛw bɔ ka di an ma walasa Sahel jamanaw bakuruba la ani farafina tilebiyanfan jamanaw bɛɛ na se ka wariw sɔrɔ. De l'Afrique de l'Est puisse accéder à des financements. Sahel jamanaw ka foroba cakɛda min bɛ ja kɛlɛ n'a tɔgɔ ye SILS ale ɲɛma Mohamed Abdoulaye ko tiɲɛni ba minnu kɛra kɔsan in na b'a yira k'a fɔ ko an ka jamanaw ma labɛn ka wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunnabɛn wa fana jateminɛw y'a yira ko an ka duguw jɔcogoyaw yɛlɛma kan ka don olu la so jɔcogow ani sira bɔcogow ani jiboli siraw yɛlɛma kan ka don olu bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka kasara ninnu kunnabɛn. Nin lajɛ in bi labɛn dɔnnikɛlaw fɛ san 2 k'a ka kɛ sababu ye ka wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunnabɛn nin ka jamanadenw kisi. Alpha Ka, VOA Bambara tɔgɔ la.